mademma mogom minna ka balon wajibira eka ka balon nyini ka dama niya aka balon nyini labila ka balon inte nyini ka dama chogola ko har ni ma junugo wereke ni nyi wasa junugo la kafa bil marayishima an yudayi man yaqutam awasara hada mademma junugo mogom min kan na fakati wajibire ka ni te ale kan na fakati nyina chogola ni ta dama chogola ni ba kan na fakati lachinya anya na fakati chogo be chinya ibolo wo wasari majunugo donc am be hadisa min fo ola wo yenninde dawate fardu aynuye fardun kifaya de do ni e ka demba ya ka komin wajibile mbi ika ibeshe ko ke ka dawa min ke ibo ke ni tese ko ke ka dawa min ke ika demba ya kan na fakati de ika fardu ayni dawa ya fardun kifaya de o yere ambe min fo dawa beke jiya kono ajate mina ka ke ciren ka tabolo nyuman ka ala alquran wa sunna ala fahmi salafus salih dawa ka ken nin ko sabade kono ni dawa bora nin ko saba kono doro cide on ka dawate sebo ka dawate qur'ana ya dawa min fo ciden ka risa ya dawa min fo o dawa subute ko be jiya kono barakira be silamau cela jama be silamiyala aka fota na ka keta na ka duskuna siri fo aka suma sabaindela alquran wa sunna la fahmu salafus salih ni ko min nyera ni sabain kono abenna ni sabaima ebe shiraka ni koko duskuna siri kuma chogo bara chogo na bora ni fen sabain kono eye filibanti siraye ibe bidia kade wa alaikum salam tewo nye obe muraja tawsirin kono men ni be kuma be nyina ko do ko nyen ni be sege sanin ka yere dersula ko munun tumbe jere yala nyogon fe anya damina bi aya damina minna jeliya ken muso em che tangalen kana fu fonna tubira ka bo jene yala che min fana ye jene yakelai em muso tangalen kana furama fonna tubira ka bo jene yala ni nyembi nyinin ka sisa mogo fula aw tumbe jene yake nyogon fe denw sorola o ko fa fula be nana tubi ka bo jene yala aye nyogon fo sani aka furu nyogon ma dem munu sorola ulu dem be ke jogodi nyinin kalin teninde nin den nunun te do che ka chiela aye dem munu soro jene yala ka soro furu masirani nyogon che nawuna na tubi ka bo jene yala aye furu sirane nyogon je ye muso yin furu de munun be soro furu yin kono furu islamia sharia furu kofe o dewnde dewnye ulu de be cieta de munun soro la sani islamia furu sirika ka islamia furu ka dwani nyogon je sharia furu ka dwani nyogon je de munun soro la ulu te dambe katima ute do ka ciela ba de tawye uye unu ba de be nyogon cieta mais ute do etche ka ciela e ka donte silamia sharia de nyala bon ni nyanyin kalim minke koni mo min ba fe kado militaire ni do na militaire la ifana teseki ka dina ke anyema ko janko mali ka militaire be chogoni ko abe daga ikado wa doni ke bawo yendi jabi ko militaire ye chogo ya fulade ali ijibariya be
militaria be abe jamana udola jamana fama deba wajibi ka kijja kwa mina kike militaria al-askari al-ijibariya ni fama debi karaba ate esagola fama deba uja kwa ke militaria isagote nina ni nimfule ni nimbe komi karabali ni etara ni militaria la isheko hake ibi jija ikadina kola isheko hake ikabatoni ikadina kola ibi jija ninti sagola ninye ijibariya de bo chogoya fulana mi ikhtiyariya ni yere deba nyine ka ke militaria mogoma jakuka fama uta jakuka ulumi wala ulumi bilala yere deba nyine yere ye kadwala o sugun militaria be komi mali tawna nyogona kana dwala ni yere debi yere kaswala kana dwala parce que malika militaria chogoya mi fulani nye bombo shidide bala bafo jako ibi bombo shidide jako musoba kungana de muso fana ka kungana ka kundi haramu me muso ya mole ka fo munun dono information la bafo muso ka kundi cheke abombo shidi ewa ite salli na ye kalo hake ke information na uya fanya chogo ite salli nu ye minye salli la otile be ibi nyangida kuiko tile be ke salli la ala susu chama de bala ala kuta chama de bala wala nima karaba kido wala nibi yere boro ikana to wala don ke baw yemmi fonni na wedni de عليهم السلام ko be nu gana to me no gana mane ni nyamme nyininka abe ko me nyininka li fura de be aleka kuma en kono folo ko sungalo yi tile ndon fulana ko ewa uye golle goshi ko mogo yu suntige ko o kofe e ko arjo nyeta de ko fe ko ko arjo nyeta ko wakati mashe ko mogo kana suntige ko do tunyu suntige usagira ku yere mina ka kontine o be chogodi nunu na nyugona ya katawe o don saralite utugika ni katawrai e mina e nyana tile binade e yi suntige anana bangiye ni ko tile mabbi to min tora iyere mina asaralitika aya ko rabbana la tu'akhidna in nashana aw aghtana tuma mi ciren tara sanna yere la kontigi ala nanyina na kam minke an katawra kam minke ikana mina no yara ko nyaake awye ciren ko tajawaja Allah ni ummata liqata wa nashiyana wa ma ustukrihu alai ciren ko ala temena ne kam manton nunyina na kam minke ube katawra kam minke ube karabara kam minke ala temena wala tumina noye ni ciren ka ta sahalle alako walaysa alaykum junahu fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahim alako junubu tawla naw qatawra kam minke junubu tawla wala min na ya yire tugu kam minke junuba wala wala ala yire ko ni mo qatawra junubu tila hadisa sahlen nana fana simau ka hadisa madina dondola ko shebo tile donna kabano ko ka ciden no shebo to madina tile donna kabano ko ni hadisa be buhari muslim ko shebo nyana tile binade umina ubego min kalama tile bora kabano ko ma ciden mam mo sinya mariya ko ka do sara nin kera tile nye ciden yere tile la amma mo sinya mariya ko ka do sara wala ni nanyu ona naye mo soro
qataw yusro fajiri ko de lawa qataw yusro tile binni wakati la ni nya qataw de fenti ka sunna mais maliki majhabi ba fo ka sarade maliki majhabi la ba fo ko ka do sara mais kuma sahalen de fule ni nya ayaw koso hadisa sahalen koso ni nya qataw de asaralite utiguka bon aka kuma fulana akoko kunu fana ko arajon ay ko mali arjo mali da ko ma sallin wore yere kunu ale ya min fode ko me ne ka lameli tuka ko ma sallin yere wore kunu ko ma salli wore yere futuro wakati ko mo munu be suntige no fe ebi take chogo di sisa ebi take chogo mi ni yere nya be tilela ni tile binna adilola tile bini de la ibi ka suntige e yere yaadu dankane abi bodo tile binna ibi ka suntige kele ni e nyaate tile la dankane ti bolo ko tile binna bama ko ibe yoro kimumbe misirube ni ye misiri wele kamme abe kimina misiri ye wele la salli wele la ye misiri wele isuntige ni arajo ma awa salli wele ibe kimina ni misiru ye salli wele e yerete tile binni doni yere ibi ka suntige wote butu ko ka buru fiye buru islamu ka buru fiye ube chogori folo la majlisi tigo kalamden munun tumbe kala ye buru fiye tumbe mais buru fiye tebe islamiya sariya ko parce que chide tumami unana madina o yasoro salli wele make sariya chide nye sebo fara nyogon ka ukanka minke ni salli wati sera nube nyogon wele nai doko ni tila fela de lo anka shishibo tasuma mene ka shishibo ni mogo munu nye shishi e dorabena ka fo salli wati sera ni su fela de ambe tasuma mene ni minye tasuma mene ye au bena tasuma yeli ni yaye ni mogo minya ya bena abado salli wati sera chidon ko ni nyem majushiya ka barade majushiya de tasuma batola ye am ni majushiya te ke kele nyem bato chokola awa doko anka fule anko fiye ni salli wati sera anka fule fiye chiden ko ay oyen nasaro ka barade fule fiye oyen nasaro ka barade annin nasaro te ke bara chokole awa doko anka buru fiye buru anka fiye ni salli wati sera chiden ko yahude barade buru fiye yahude barade ante buru fiye ni salli wati sera donc buru fiye li yahudiya barade do mais anya fe chogomi ko chaman tumbe jamana in kono masuma qur'ana ne sunala uba ye nyogon bolo doro uba ke uma suma delilala uma delila nyinala kasro al-qadarti ko la yahillu lahu an yafala fi hatta ya'lamu hukum Allah fi anka fi kitabu folo fitini de ewa dilalila mais mana do akamana kabo laqadari ko silama kana foy ke dina la ni malaka kiri do ala mais jamane ko chaman be mo bu ye nyogo na doro bu ke wote de la yere nyino la donc buru finyeli ye yahuda barade bon ko ewa minye sungalo ika kontine ka qur'ana durusila ube ika obila ka qur'ana de kala ibe qur'ana durusi minna qur'ana de be kala donc ibe kontine ka durusila utenyo ngole hijibu hakke min bi bolo durusi na ibo sagi ota bali fana qur'ana fana iba to kala ino fe kata parce que nya fo to ko mi salafu salihu ni sungalo serate ulube baraka bara bebe nyesi qur'ana kala ne har imamuna maliki aletum be deresu de ciden ka misiri la wati be foita ka deresu tige misiri kono men ni sungalo nana maliki be deresu be joka qur'ana deta
kanyesi kurana kala na fukata sungalo ba donc ibe ka kurana kala ke ika hijibu hakke min dirima durusiri la ibo ulum muraja inofe idella ku muraja hakke minna ato ibe continue kurana kala ila kata bon konni mogo mi ebe ka kurana kala musahafi kono mais ni ye kalambila yoro mi iba soro don do bi soro yoro do la kurana ti boloye bon ni yo o hijibu mi kan ko kala kurana ti koroye me ya kala telefoni kono e jora yoro mi e tara yoro do la kurana ti boloye e ye kalanta i jora yoro mi musahafi kono iye kalanta o yoro la telefoni kono ko kala telefoni kono ka kurana jigo chogola iye kurana jigiba awo iye kurana jigi iye kurana kala musahafi kono abe konte kurana kala ni ni ye kurana kala telefoni fana kono abe konte kurana kala ne ko ewa konnanja juman bambolo kata mogo munun be mijiki lamme sungalo la bo sungalo to mijiki lammeli ye haramu de kuma mana sungalo konona la kiran ko mallamu yada qawla jur wa amalan bihi falaysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa saraba kiran ko ni mogo suna min ye junubu kuma wuye ani junubu baraw ala soson akon ni sunna nima ulu dabila alam makoti ka minogo ina alam makoti ka kumoy baraji tiye ika sunkono wa minan nas man yastari lahwa li hadith liyudilla an sabilillah abdullah ibn mas'ud kalila sinya saba akwa lekal nanim masai masammi ni bato fensite na ka bato ceni alate ni aya min fulen ni nye ala kambe donkili danawda ni donkili lamelaw la wala hadis akwala kambe wulude ma awa donkili lamme bun qayyim aka kitabu kono iqasatul ihfal donkili lamme akwa be munafiqiya de fale hada maden dusukunna donkili lamme beke sababuye yawmal qiyamah do al anuku jahannaba denye yelele uba sori tiro kono mijiki lamini donkili lamme beke wo sababu ye mijiki lamini donkili lamme beke sababu ye ka kurana nege de bo mogola donkili ni mijiki lamini kadi mogo ya kolosi ate kurana kala atafe eka kurana do ika telefoni la kurana kalambire ka telefoni la koro ube kurana kalambire radio la koro ibu min kalama nama wuda ba fo ce do boy ka radio kannasa ate kurana fe mijiki lame donc li lame abe kurana nege de boyla abe munafiqiya falay dusukun kono komi ni sanji nana falay fembe bo dugu kolo la chokomi awa yomal kama do ni sara kayma tubi ka bola beke sababu jahannaban nege de ewa de nya yelele ubode yele jahannaba kunu ka sori tilo awa ciden ko لا يكونن من أمة أقوام يستهلون الهراء والحرير والخمر والمآجف ni hadisa be bukhari kono shidin ko mugubina bonne kam mantonula ibe jene yalla daga wuyereye ka harira fini doni la daga wuyereye ka dolomil la daga wuyereye wal maajifa ani folen few donc li few mijikun ubu la daga wuyereye shidin ko mugubina surulu kam mantulo ka bara be keninde awa donc li lamme haramude mijiki lamme haramude atebbe doni ke baga jogu munum be sirada makan noya ube qataw bele badela donc kiri lamme haramu mijiki lamme haramu sungalo ta haramu ni sunto ya ke do farala ka haramu ka ambe min fo sumbaga wiya ayaka sun kolosi tile mume ima dumunike tile mume ima mi o baraji katafu iko ke o ka ke fuye yi bolon hadamade hakilima kelenkele ki yere kolosoma
donc mijiki lameli haramu aya yere kurusana aya toy donc li lamme haramu aya toy na bi ka telefoni kono abo kono ni ma abo kono anye ko munun fo bunu khaymu ya chaman de fo ando fe kumba baw de fule ni abe munafiqiya fale dusukun kono komi ni sanje nana be fale fe on fale chokomi abe qur'anan nege de boyla abe ke sababu yawmal qiyamah do jahannaba de ne yele lembe sori tiro kono ala kan sikantanga ha bo abe de chogo kelenya do fana tayelo ba be ke filmu kunta lajje filmu lajje de hada maden ni suna ciden ko mo chaman be sun laysa lahu fi siyamihi illa ju'an wal atas ciden ko mo chaman be sun fuyi taya aka sunna ni kungoni min gote chaman be sun iminoira ikungura me baraji shiti alafe parce que suntige fewnye fulade al hisiya wal manamiya suntige fewnye fulade suntige fendo be munum be ye ni ye uluta doro sun bora yere de pew komi minye dumuni ye ani mini anyulu fo kutuba kono ulu ye hisiya we suntige fendo be ulu ye manawiya ye munye junubu ye junubu ala soso filimu kuntallaje mana konla odiatu sarafu salihu sungalo la ulubu ka musahafuta ubuka qur'anata ka yelema misri de kono ka sow yere bila ko ulubu ka sunkoloji ka bo korofolima ani nebemaya ani galontige ani ku ulubu ka sunkoloji ka bo femmi bu ka sunjogi sarafu salubu ka kutabu de takabu ka du yere kono ka yelema misri kono puru ka sumbe seka tango golo chogodi parce que kiton dununun kono kito dembaya chela kito ni mogo be baroke koy e ka sumbe tanga ibolo illa marahimura ni mogo min koy ni mogo ka baroke sunto ko suntanga lembe to ibolo ka gelede odi atu sarafu sarhu tumbu ka qur'ana uta ka yele mamisiri kono ka ke qur'ana kalanye ka mabbo dembaya la ka mabbo mogo baro nyogonya la ka mabbo gerewula u ka sun kana ta jogu bolo wala aya yire korosi filimu kuntolla jedo nin telefonu mun fula ambolo photo kuntalla jew donc li lamew mijiki lamew aya tiro korosi aka nyow korosi aka bolo korosi aka sew korosi aka new korosi sungalo kono ni bekasu sun kanada koy kasu ka bodumuni ni mijima de nyaka su femuno haram nyilla jaliye haramu ya bola kutoy nyanka su ka bo haramu la jalima tilo ka su ka bo haramu la melima nen ka su ka bo haramu kuma folima bolo ka su ka bo haramu ko la minalima shen ka su ka bo katama kata haramu ko la odi ato ciden ko fa ija kana yawmu sawmi ahadukum fala rafas fala yarfus wala yashqab fa in shabahu ahadun aw qatalahu falyaqulu inni sa'im ninde kuso ciden ko na dola kelen sunna domme akoy kana mankan caya de kuma lankolo kana caya de kana junu kuma fo kana junubu ke wale ke wala yasqabu kana mankan caya ni sunna kana junubu ko ke kana afem haramu ya lelaje kana fi haramu ya lelame kana kuma ni haramu kuma ye kana fi haramu lemina kana tamu kata haramu ma fala yarfus ciden koy kana junubu ke wala yasqab ikana mankan ke de fay wayin sabahu ahadun aw qatalahu hari ni mo min nyinani mo min nyi kele fal yaqulu inni sa'im e kana tigi nani e kana tigi kele afwa tigi e ne sunne ndoge kana jabi yara de hari ni min nyi inani de ayi kele ciden koy kana jabi de e ka funne sunne ndo puri ka sumbe tanga ibolo chogomi puri ka sun tanga lembe to ibolo chogomi bo koni mogo mi ali halla mogo min ka bara ye kundi de ube kofeli ni do nana kun kofe efe ube nana kundi akoy ka bombo siti ube ka kun kofe ka modu kala ka korobo ibe munke a haramu yalendo ibolo ika tigi bombo siti
ni min nana kofe ife anana ko ka kunda ko bombo shidi ube dobon ka bombo shila kontake nebi kunde kofe nebi kundi ni sonna o mafuli ni ma soma nete bombo shidi na maso aka bokata kana bombo shidi de ni ya bombo shidi ya haramu de ale min koy kadi abe junubu soro e min nya di idonna aya kono wala ta'awanu alal ismi wal udwan ala ko kana nyogon de me yada ni junubu la de bombo shidi li ye junubu de yada do majhabin nani mbebbe nemba ka bombo shidi ya haramu de kana bombo shidi ni ye mo bombo shidi yere haramu ke ibe wori mina wala bombo shidi na ye haramu mina awa ya deme ala sosola awa bo chogola kana kun korobo akumbe kofe ka dala kenye ube aka beddi naha anna li qajay chide nyambale ufanala qajay yomunye ka kun yoro do di ka yoro do toy ka yoro do kofe ka yoro do toy chide nyambala la o kofe li modeli munun fana fule haramu do ikana ke mogola akumbe kofe ka bedala kenye ube ika beddi na ko ka moddo kala ube ika korobo konne toke na ma so ita ma beta yoro me beta me kana deme ala sosola wa alaikum salam na gole ana mutu bo ko ka barake denta abe dumuni tobe ka dima te salli ko be chogodi bo don ki ba ko folo silama ni silama dembe e ko ta ko bila bara la ko sara o de kanyi kateme ka kafirta wala amatu mu'minatu khairu min mushrikati walau ajabakum ala ko jon kawsa mushriki hari ni mushriki ni ayaw ka ba ko chogo chogo mana hada madenka silamata ka bilika barala o de kanyi ina ke sababu ye ka deme aka balo nyini ne aka dina kelela ika silamata ka bara barala o de kanyi ka teme ka kafirta ka bara barala me doni ke mo ka ma haramu ya kafir min mi kele ika dina la idalen bala ika dumuni tobito ati jamfa kata fendo do economy manka do economy idalen bala kata kabira barala ani janko ni tama kelen bala na e ka dukono ebe ke sababu ye ka wole kata silamama bashi tola ni yere yado nin kafiri ni ne ya ta barala te salli me katun ne ka dukono be nyuma ya min kai be ko nanja min kai be ne si ha min kai ba yelema ka ke silamai akanyi kota la inya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurun ni'am kiren ko ne alay mo kelen kandani sababu kawsi ma nyame bile ni bese ka kanda bese ka ke sababu ita ma kelen bare ba kanda basi tala ikata barala akika dumuni so be basi tala nan dalen be kafirin minna aka dumuni to be basi tala kire abdullah ibn urayha kafiri de do kide ndara la kasara o yasuru makka kafiru be kide nyini fambe min ninye kafiri de me kide ndalen ba ka dana yala kide nya sara akan madina ka sirayirala nan dalen be kafiri lamba bira bara lamba sara ni dalen bala ani tamakelan bala be saka ne shaka wala kata silamayama min ni yere yado kafiri mi ate salli ni salli bali mi fulene bolon de sera la cho kanna gele de wa kafiri yin ka gela bolo bon ni man ni bonka sokono abin ka demba ya ciya uba bin ka don yere de ke salli bali ni boy ka dukono kanan nin kafiri su kuma rade ni boy ka dukono kani ka demba ya yele mai bolo uba kanati ka dendo ke salli bali me ni tamakelen bala ebe se ka min yele ma ka ke salli bagay ibe se ka umra ko la ala no kandi sababu me ni desera minna e yere yado ninne man ni bonka dukono abin ka don do ke salli bali ibo bila ka silamata ka bire ka barala me kuma be yoro juma sungalo ina sisa iba soro don be sokono barake den wo bolo ube ibe silama do soro o kaso jonula ma so munum bo bolo barake den munum bo bolo utesu
e be bulu ka bara la sungalo konona la e yerebe taisa ka doma e yerebe dumuni tobe ka doma ube dumuni ke ube e ka bara la haramu yeninde de silama e ka bara la sungalo kono mogo na bese ki ka bara ke ka sunni sun wajibilen baka aka suki ka bara ke mogo na ko alete sude sun wajibilen baka fana kana bini ka bara la ko be dumuni dama kana bini ka bara la alebe e ka bara la sungalo tilela abe mi abe taymi aba dumuni dun abe ka bara la fana abe junubu soro nyona biye ya deme ala sosola awa ika sokono na ula bara ke demunumbe hari ni kafiruma wudedo sungalo tile ikana shige ka demba ya nyana ka dumuni ke tungalo tile kono kana dumunu dama akasu akatubi kado silamiya kono akasu nate su abeta dumuni ke yoromi dogola kata dumuni ke kana dumuni dama ka sokono mogo ni ujurata bolo ko akami sungalo tilela ne kera sababu ka dumuni di oma o ye dumuni ke ya deme dumuni la abe junubu soro anyona biye wala taawanu alal ismi wal udwan aw ma ye islamiya sariya be sisa komi sauda na nyona fule sungalo tilela ate daga ye ika miji fere ate daga ika dumuni fere la bebe ka yoro datugude sungalo tilela ni suntige kera de bebe te ka dumuni yoro da yele ka dumuni fere ngoma me sungalo tilela interlendo a ute so ika dumuni fere tilela aba dumuni fere yoro datugude mi feumbe yoro me ate fem fere ngoma be datugude fo sufe parce que ni mogo min ni sun wajibilen ba ka maso anana fen sa e bolo kammi ube anana fen sa e bolo ka du ya deme ala kutala ya deme ala sosora awa ambe ala dere haranka jamana ala kan nani islamiya sariya ni laste ko min be jamana in kono ala ka boala pew ka fanga do islamiya la kanani islamiya sariya ka fama dama fama minna ba fo jamana kono na la sungalo tilela dumuni europe ka datu mimma so abeta dumuni ke yorome akata dumuni ke ngode yato hari doni ke baga ko sariala ni oro ewa ujura dira mimma koy kam mi sungalo tirela ika dumuni ke sungalo tirela koy kam mi ni ka dumuni ake dogola sungalo tile horomana bonya koso kana dumuni ke mogo nyana sungalo hari ujura be min bolo o koy kam mi ni ka dumuni ka dogoda ikana ke mogo nyana puru ka sungalo tile horomai ko korosi ka karama korosi ka bonya korosi donc ambe ala delala kana no sariyaw no faamu ye jamana kono faama munun be ninke sungalo tilela nu be ewa finitugu bila yalala ni ye kamalen koro ye ni be dumuni ke kimina kati sege ni ujurati la ni nyangili min ka kila ala ko ke jamana nye o de sariyaw ye bo ko kabura jura islamiya sariya o ande laka kuma wala sungalo damina bo ambe islamiya sariya tafo sunna yeminye ni tara kaburu jiara idonto kaburu soula iwa fa salamu alaykum dara qaumul mu'minina nahnu bikum sallallahu lahiruna يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين ويغفر الله لنا ولكم وأشهد الله لنا ولكم العافية تيرن كوني تارا كبرو سولا إيكا فولي بلا كبرو سودون كوكا كان نندو أو ديفو سلاميا كبرو جارا نند إبن نندو أو فو نا يا سوري تارا كبرو كره لند كما إيكا مغدو دي بي نيه awa kaburu so dunke be fonin chogola ka duawu ku yen chogola ika mugo nuba dayoro do suuche la iba ka kaburu do ibeta shigi ibeti joye ibe jo ani koronche ki kodi koroma ki nyesi suma ka salamu kere lembilaka assalamu alayka ya fulan ibe salamu kere lembila yereka ibe duawu kai ala ba ka junubu ya fa chogomi ala be hinna la chogomi
ibe salamu kere kere mba ka inye silemba ma e ko dilembe koroma inye silemba ma ibe salamu bilaka men ni ba fe ka duwawu kaye ibe ko di suima ki nye si koroma parce que duwawu kela nye si yoro ye koronde salli baga nye si yoro ye koronde ni ba fo ibe nye sama iba fo ni be duwawu kaye ibe nye si koroma ka duwawu kaye ala be ya fama cogo ala be hinna la cogo silamiya sariya ka jara cogo yen ninde ni yen ninke nafa damado bala eye nafa ba su fanam bolo ala e kan nafa munye itugura ciren ka sunna ko ni ciren ko an ka tabbo sula an ka duwaw ku ye iye ciren ka sunna do nyana maya iye ciren ka sunna do ke ni nye folo ye afulana iye ciden ka sunna min yanamaya iba baraji soro iye ciden ka sunna min yanamaya iba baraji soro asabana abi hakili jigilla garala sun nunun ka jara kaburu nun ka jara abi hakili jigi sayala abi hakili jigilla garala ciden yofo sallallahu alaihi wasallam ninye e kan nafawye su kan nafa ebe duwawu munun ke suye ibe foli munun bila suka ibe duwawu munun ke suye ni ala yumina suye o be ke sababu ala be su fana ka junubu yafa ala ba nema ala be hinnala donc sunna ka kaburi jara ninde silamiya sariya ka kaburi jara ninde damana yiridu te ni ba ke qur'ana kalante ni beta qur'ana kalai ite fenni ni sufe fana foi tabulo suinde makobe ela إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له ciiden ko ni hada maden fatura akoy kabara be tigira jiyankuro ete sika foyi nyana bo jiyankuro fo fen saba ode baraji be sika sima lagra iye sadaqatun jariya mununke iye misiri mununjo iye forasi mununse ulun nafa be sima ka kaburu kono ube nitu nye doni ke bagade iye mogo lakala doni nafa mala ka kitabu dila ulu fana baraji be sima ka kaburu kono ube sabana niye denyuma to nabe doki donc suude makobe e nyana mala mais anta kera jamana in kono mogo chamanta kera kontere de ulu de beta fenyini suufe suude makobe ela donc silamiya ka jara ni silamiya sara ka jara yendinde bo haro do an ko mun ko qur'ani yunaw mo munum ba fo kulu be barakene qur'ana de kulu te barakene hadisa e wulu sonnente hadisa koma doni ke ba ko munu tenni naw al qur'ani yunaw kafiru de do silamawte ni mogo mo ko ciden ka hadisa sahalen neto fe nete soma e kafiride atigi man limana ni hado qur'ana parce que qur'ana de ko o ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha qur'ana de ko ciden te kuma na nindi moy ciden ye kuma fo hadisa do wa qur'ana kono do wa qur'ana de ko ciden te kuma na nindi moy ye kuma fo wahawde do na cirama qur'ana aya min yere fulen ni nyama sonni yere de mafolo min ba fo ko alle sonna qur'ana da maso hadisa ni aya yere ma sonni yere mafolo parce que ni aya ko de ko cidente kuma na ninduwe hadisa fora nu ko hadisa sahlende do ala ko ma kuma na ninduwe de wahawde do ne ala ya wahawama esra tigi sonna ni aya ma ama sonni aya ma malli manani ne aya qur'ana de ko mata kumur rasulu faqujuhu wa ma nahakum an fantahu qur'ana de ko cidenye min dawma sariyala ayamina ayaw bali min ayatoy esga tigi barakini asonna ni ayama qur'ana kono atigi masunni ayama qur'ana kono qur'ana do ko o man yutir rasula faqad ata Allah ni mugo tugura ciden ko tugura alako qur'ana de ni fay na ale ko ciden ka kuma hadisa le maswama amma so qur'ana yere de makafiru de do qur'ani yuna wiye kafiru de haru madda qur'ana yere la
haru ma so qur'ana yerema nu tun sonna qur'ana koma u be barake ni ciden ka risawe ala ko ciden ma ko alaye qur'ana jigi ciden ka le to bayyina hu linnas ciden ka hadisau de be qur'ana bange boye alaye qur'ana jigi ciden ka ko alaye qur'ana jiga ka puru aka banganye wa ma rasulina min rasuli illa bil lisani qaumi li yubayyana lahu ala ko ale ma ciden si ci foyi kan mogo be kan mimme mbi ci o kandela puru i kashe ka banguye ciden de be qur'ana bange ni e ko e ma so ka kuma ma e be qur'ana do cogodi ala ko qur'ana dira cide ma pura ka banga anyede aka hadisan munun be qur'ana bange e ko e to lufe e be baraka ne qur'ana cogodi donc qur'ani yunaw te de shaytani yunaw de do kafiru de do ini shaytane de be nyogonna et puis kafiru de do et puis mogo bafo ale be baraka ne qur'ana doronde atese kala bato yere qur'ana ko waqimus sala wa atu jaka qur'ana ko ayi salli nata chogola mais atigi be salli fana min salli ka ken nani abe qur'ana ya jumana la sara nani abe qur'ana yoro juma futur arakan sababe qur'ana yoro juma safu arakan nani abe qur'ana yoro juma abe ala bato chogodi atigi be salli chogodi salli fana wakati ya ta ni wakati la abanna ni wakati la sara ya ta wakati na be ban ni wakati futur ya ta ni wakati aka wakati be bon ni wakati safu wakati ya damina ni na be bon ni wakati fajiri wakati ya damina ni na be bon ni wakati obe yoro juma ale bolo qur'ana la ciden ka di saude nana kulu prepare lati abe ala boto chogodi qur'ana ko jakabo nafuru chugu jumambe na jakabo ni nafolo shera hake jumana ni jaka bebo sanyele made ni jaka bebo ni hake de bebo o ba ale bolo qur'ana la yoro juma ale be jaka bo chogode qur'ana ko akata hiji shebe mo minyeta hiji tali murala men ni tara al murala ibe ninde ke o ba bolo qur'ana la yoro juma ciden de ye hiju kam manashikauke ako kuju anni manashikaku akwa kabbato yoron ayu minanna ayellaje ninya min fo yoro ma ka fo ninya min ke yoro me aka ka kabbato yoro minanna nunun te qur'ana kono alebe hiju ke chugudi donc ambe min fo hada madenti yere kolo suma munu ba fo qur'ani yunaw haru lamenu uka erjo soso unana tele de la ubebu arjo somi naw kanu lamede aya yere kolo suma kanu lamme silama to islamawte ciden ko ako sebo ma dondola ko ni wakati sera ko ibena mogo doma abe sigi kanya dilanka ninne ka hadisa do nana ma abafo ciden ka hadisa umma kotala bainana wa bainakum kitaballah fama wajadna fihi min halal halalinahu wama wajadna fi min haram haramunahu wama la fala ciden ko bena mogo do soro abe sigi kanye aka dilanka ninne ka hadisa sahalen do nanama abafo ayi ante nindo ante sonnima awbe qur'ana banna wuce mimbe ni qur'ana ye minke halalaye ne bode ke halalaye ni qur'ana ye minke haramuye ne bode ke haramuye men ni qur'ana te ne te fengore mina cidon ko ibina mo soro be ninke ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma cidon ko nayen nim mo yinye aka foye ko alaye qur'ana di alema ni qur'ana nyogona kafaraka minya ka hadisa sahale wunge hadisan na to dola ala inni utitul qur'ana wa mislihum ma alaye qur'ana di nema ni qur'ana nyogona fula ko be minya ka hadisa sahale wunge donc cirenye ni mo sugufo akonu nana ka yere kolosuma kafiru ro cinyali kela u shetane jamaw awa utese kala bato fana uma so qur'ana yerema ni mogo limana ni qur'ana ibe so ciden ka sa sahaluma mais ni mogo banna ciden ka sa sahaluma amal limana ni qur'ana yere da ma qur'ana yere de famu ama qur'ana yere de do awa tigi tese kala bato fana subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka ninye nyinen kalim minke koni mogo min ko
ale be bo kata dawala fonna fakati te ebolo kadi ka dembayama ede fana yulu kan na fakati nyini bagay iko uka ko be ala bolo ko abe obe chogodi ciden ko kafa bil marai ishiman an yudayya man yaqutahu ciden ko wasira hada mademma junubuye mogom minna ka balon wajibira eka ka balon nyini ka dama niya aka balon nyini labila ka balon inte nyini ka dama chogola ko har ni ma junubu wereke ni nyi wasa junubula kafa bil marai ishima an yudayya man yaqutahu awasara hada mademma junubu mogom min kan na fakati wajibire ka ni te ale kan na fakati nyina chogola ni ta dama chogola ni ba kan na fakati lachinya anya na fakati chogobe chinya ibolo o wasari majunubu donc ambe hadisa min fo ola wayen ninde dawate fardu aynuye fardun kifayate do ni e ka demba ya ka komin wajibile mbi ika ibeshe ko ke ka dawa min ke ibo ke ni tese ko ke ka dawa min ke ika demba ya kan na fakati de ika fardu ayni dawa ya fardun kifayate o yere ambe min fo dawa beke jiya kono ajate mina ka ke ciren ka tabolo nyumanka ala alquran wa sunna ala fahmi salafus salih dawa ka kennin ko sabade kono ni dawa bora nin ko saba kono doro cide on ka dawate sebo ka dawate qur'ana ya dawa min fo ciden ka risay dawa min fo o dawa sugute ko bidiya kono barakira be silamaw cela jama be silamiyala aka fota na ka keta na ka dusukuna siri fo aka suma sabaindela alquran wa sunna la fahmu salafus salih ni ko min nyera ni sabain kono abenna ni sabaima ebe shiraka ni koko dusukuna siri kuma chogo bara chogo na bora ni fen sabain kono eye filibanti siraye ibe bidia kade wa alaikum salam